ni dɔ ye mientani daminɛ so kɔnɔ yan sisan mɔgɔ bɛ wari d'a tigi ma o y'a fɔ ko kelen mais nin ye mientani ɲɔgɔnna 100 ni 24 ni ko mamadou fo 100 ni 24 ahmadu fo 100 ni 24 donc a doublé de do ka kɛ 100 ni 24 mais nya di ko min kama wala ɲuman dɔn nga nin ba saba layidu ta kanton wolo yɔrɔ la e b'a kunu dɔn an ta a don habibu kan tagatɔ min ye kaliwa in don a ko a mɔkɛ Abdulayi Suwadu y'a kunbɛn ko a ma ko tuna ko waliju 300 kɔ de bɛ tuna ko kira n'a soma bɛɛ bɛ an taara kɔrɔna kalan 7 yiri kalite 7 ɲini baga kana k'a la dɛ o kana k'a la i bolo da yiri kalite 7 in kan a fɔ ala sanfara ye 7 dugufara ye 7 kunɲɔgɔn ye 7 kira ye den 7 sɔrɔ fatiha ye aya 7 a kɛ o 7 kosɔn i ka barika doni fura in na a ka banabaatɔ in kɛnɛya o de la n ye ɲininka n ko ni banabaatɔ b'i fɛ yen ni banabaatɔ t'i fɛ n'i b'a min dɔn a bɔ su in na i k'a d'a ma su in na n y'a bɔ san da dɔ ye e b'a seere o fura yɛrɛ ma fɔlɔ o bɔra pɔnze Gabriel min bɛ fɔ kulu sanfɛ pɔnze tɛ o bɔra pɔnze su in na ka na a fura bɛ taa la o bolo ye parce que ala ma sɔn ne ka fɛn fɔ mɔgɔw ye n yɛrɛ ti min kan ni ko bolola nɛgɛ n tɛgɛ 2 falen 2 fɛn min mago ɲɛ o bɛ se ka di maa ma bon an y'o kɔrɔna kalanba de kɛ tuna o dugawu kalan yɔrɔ de la ko ka dugawu kɛ jamana ye jamana jugu dɔw taara den dɔw suɲɛ tuna musomanin fitinin 2 misiri kɔnɔ ala yɛrɛ ɲɛna ye a fɔra ko mototigi dɔ ye den dɔw suɲɛ jamana dɔnni boli nana don misiri kɔnɔ fa bɛ wɔsi wallahi ne ye n jɔ golo la gako ma aya kalan koyi a isaji na surula ye o ye ko wɛrɛ de ye o jigira kira kan min jigira ne kan ne b'o de fɔ n ko Allah akbar n ko mais ala e bɛ min an k'an ka garibu wari ni bɔ an kun na an ma faama deli ko an ka jamana ka bɔ nɔgɔ la malo toni joli malo toni joli o dira mɔgɔw ma fi sabilillah an ma mɔgɔ deli saraka wari t'a la a ka jamana ye faamaw yɛrɛ t'a dɔn k'an balolen don mais ala o e ma se ka walidenw suɲɛ yɔrɔ si o ma suɲɛ bariso la fo misiri kɔnɔ k'u suɲɛ an dun alimami yɛrɛ jɔyɔrɔ la o de ye ɲɛdɔnna da ye n ko e ko ko laate a ko sina tunu k'i ti jingɔ surutu ka sunɔgɔ n ko hali nin tigɛ ne na a yɛlɛ maloya dɛ miniti 30 les grands dieux il est facile mototigiw ye den suɲɛnɛ ninnu gɛn u taara sira fara ka don tu la pati o y'a sɔrɔ sebe gendarmew ka ɲɛma n ye sebe wele o bɛ misiri kɔnɔ Konaté ko bɔ ayiwa ko nin y'aw ka ko ye awɔ o sigilen tun bɛ ne kɔfɛ u ye telefɔni ta o yɔrɔ bɛɛ la ka weleli kɛ jolila ni masigiw la k'u ka jaw lajɛ a ye yɔrɔw lajɛ ni a ye denmisɛnnin 2 ye min bolo a suɲɛnen don n y'o fɔ olu ye o b'o la waati min na o y'a sɔrɔ Konaté bɛ se Konaté ye seli daminɛ ne ko n ko i bɛ k'i ka kɛrɛfɛ jeni ne y'o fɔ n kɔnɔ a sigilen tun bɛ ne kɛrɛfɛ u don tu kɔnɔ an karamɔgɔ cɛkɔrɔba dɔ de y'o kunbɛn tu kɔnɔ ye denmisɛnnin suɲɛbaga kunbɛn tu kɔnɔ zabandu kɔrɔ kɔni ko den min b'i bolo n'i ma sigi ka den ninnu bila minnu b'i kɔ n'o y'i sɔrɔ i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ye fɔ hɛrɛ cɛ n'i bɔra tu kɔnɔ ni denw ye ka denw bila dugu kɔnɔ an kunnaja yɔrɔ kɛra mun ye u m'u gosi u m'a tigi gosi a fɔra ko den tununa misiri kɔnɔ yɔrɔ min o don kelen bɛɛ o yɔrɔnin bɛɛ denw nana n ka sira koyi u bɛ mɔgɔw bolo ka na n ka sira dɔrɔn a kasi juguyara dɛ parce que ni den ninnu kuma ye yɛrɛfagasiw bɛ janɛmɛ kɔnɔ dɛ mais ne tun bɛ janɛmɛ ta ayi ala tɛ sɔn o y'a sɔrɔ kabako de don aw ta
aw tɛ ne kasi kun dɔn a dɔn ah Bamakɔ tigiw ɲare olu ka mɔgɔ dɔ sugura k'u kana jamana kalifa Konaté la u taara ni woroden tan ani dɔrɔmɛ 100 n ko ne yɛrɛ kalifalen don n karamɔgɔ la ani n kɔrɔkɛ olu ko anw fana kalifalen don tuna bulon la o woro tan ni o dɔrɔmɛ 100 taara kalifa tuna ye ɲarew ɲana den dɔ tununa a tɛna fɔ ko ni Konaté jɛra ka denmuso 2 kɛ Mali saraka ye den de yera o de la n gasira parce que ni jɔ ci Ala bolo kojugu o denw yera n kɔntannen don ko i ma parce que foyi ma denw ye ni Ala kira kanu tɛ et puis denw yelen jama fatiya talen jama labilalen o y'a sɔrɔ yan'an ka taa i ye layidu ta k'i bɛ na fayida dɔ di tuna ne yɛrɛ sira ɲini fɛ ko n'anw dara i donna sɔn na i bɔra ye ko ko nka k'u taara fɔra n ko ayi k'an ye layidu ta mɔgɔ ye Bamakɔ dɛ n'an bɛna fayida di tuna subhanallah n'an tora la kɔrɔlen fɔ ti kurandanya ye wa bari n'o fɔra mɔgɔw fana b'u sigi k'o kɔnɔ o fayida min dira u taara tuna ka na fayida min dira dɔ tagara bonya dɔ kɛ ye bisimilahi ya hananu arahamani ya mananu arahimi ya zuke da wani kira a tigi taara ni bonya dɔ ye k'a y'a kɛ ko dugu jabira dalo n'a dira min ma aw la an bɔra tuna sani kunɲɔgɔn ka dafa an y'a fayida min di bon n kɔntannen de ko o yɔrɔnin bɛɛ la n ko n bɛ mientani 300 de di n b'a bɔ k'a di mɔgɔw ma Ala jati ka mientani ko nana ta mana n'i ye ne ka koba kɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛnba di yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ Ala ye koba dɔ de kɛ Ala sago bonya b'a la o ma k'a la baasi yɛrɛ ye jaa mɔgɔ bɛ ka se ka Ala wale ɲuman dɔn dɔw bɛ ni hɛrɛ kɛra o dɔrɔn u bɛ ɲinɛ Ala kɔ o ma k'a ta ye dɛ Konaté bɔlen tuna ka na a bɛ ka kɔntarandi de k'aw ye Konaté bɔlen tuna ka na Konaté sira a ma sunɔgɔ a nana yira la dugu jɛra misi belebeleba 100 ani 20 ni kɔ ne yɛrɛ tun ye misi ɲini n'a ye ka t'o sanga n'o sigi ka mɔgɔw wele ka wurudili k'a la alhamdulilahi an y'a miliyɔn 12 de siyɛn miliyɔn 12 parce que Ala ko ten n'a ye ne barika da n bɛ dɔ fara hɛrɛw kan e ni Ala cɛ ni den ninnu kuma ye tɔgɔ duman tɛ Modibo la bi Konaté nana Konaté ye o misi san k'o faga k'alhamdulilahi wurudi siyɛn miliyɔn 12 k'o wurudi ka Ala barika da o kɛra parce que Ala yɛrɛ ko ten la in shakartum la azidannakum n'a ye ne barika da n bɛ dɔ fara hɛrɛw kan a ye mientani min layidu ta tuna den 3,000 sunkalo mangɔnɔ tile 15 don ka se sisan ma jamana ka dɔgɔ mientani kɛ yɔrɔ min na mais mɔgɔw k'a dɔn mɔgɔ kelen de b'a dilan puis n'a ye warikɛ dilan n'a b'a dilan a bɛ seliji ta n'a ye seliji ta a bɛ sɔrɔ k'a don a kɔnɔ donc a ka suma a ka suma man nimisa 3,000 fɔli la mais i b'a dɔn a banni man nɔgɔ yɔrɔnin kelen ni maa wɛrɛ tun bɛ se k'a dilan an tun b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma mais fɛn bɛɛ ye danaya sira de kosɛbɛ i bɛ se ka fɛn dɔ di dɔ ma a bɛ fɛn wɛrɛ k'a la min yɛrɛ tɛ donc o yɔrɔ kama 3,000 in a bɛ sɔrɔ nka nin sɔrɔ la fɔlɔ minnu tun kan ka na aran bɛ jɔ la nɔfɛ so kɔnɔ donc o la layidu min den damadɔ sɔrɔla su in na den 30 bɛ bana ambassadeur bolo su in na o fana ni mɔgɔ minnu mago bɛ kunnafoniya na u bɛ se ka nɛgɛjuru banban nka kana ɲinɛ dɛ maa min ka sababu t'a la Ala kana latigɛ Ala kana dangaden s'a ma parce que ni maa ye nin da min ka sababu t'a la ne bɛ jɔ lahala Ala b'a dɔn balo siri in t'a la nka foyi t'a la mana Ala kana lase kungo ma setigi kana lase kungo ma faamaw ka faama kana Konaté lase kungo ma ni maa min ka sababu t'a la Ala kana o ma k'a la fiyewu nka a bɛ min mago ɲɛ Ala kira kosɔn Ala ka a nɔgɔya ye wa n'i y'a don i tɛgɛ la kɔdu b'a la ye ne ka telefɔni filɛ ni ne ko n b'a ta e kɔfɛ ni ne ma kɔdu dɔn a tɛ ɲɛ a kɔdu ye jumɛn sisan bandiw bɛ sira la ou bien i ye sɔrɔsi ye i taatɔ kɛlɛ la i b'a fɔ Ala n'i y'a ɲini fɛ Ala kira kosɔn i ka ɲuman da ka ɲuman sigi
sallallahu alaihi wasallam ibadu yoro ni sol siyɛn kelen kɛ ala yɛrɛ b'a k'i ka siyɛn tan donc a bɛ warikɛ ko yɛrɛ ka bɔ a la a don o don i tɛgɛ la i bɛ sɔli kɛ kira kan maa o maa ni sɔlila kira kan siyɛn kelen ala bɛ nafa 40 ɲɔgɔnna d'i ma i bɛ koja ala ye i bɛ surunya ala la wa kira yɛrɛ bɛ k'i fɛ o tuma na a bɛ mɔgɔ kɛ ala welela ye ni e mago bɛ kunnafoni dɔ la a m'a fɛ ka taa Libéria sini est-ce que sira ka di wa ala kira kosɔn ala n kunnafoni sallallahu alaihi wasallam i b'a da i kunkolo kɔrɔ i bɛ se k'a fɔ ala ye ko ni sira ka di ala nɔnɔ kɛnɛ jira n na i da i ka sunɔgɔ walima a bɛna f'i ye kana taa donc a bɔ n'i b'a don i tɛgɛ la ala kira kosɔn nin kɛ ne sallallahu alaihi wasallam n'i ye kira fɔ dɔrɔn i bɛ sɔli